ni mɔgɔ dɔ ye aw wele appel privé ni appel masqué la aw y'a kɛ ala yɛrɛ kosɔn aw kana répond joona ka sabu kɛ u bɛna aw arnaquer de arnaqueur le wulen bɛ sa u bɛ mɔgɔ wele appel masqué la famille mina o ɲɛfɔ aw ye de la vie tant que ne mɔgɔ ye wele appel masqué la a y'aw jija aw ka temps dɔɔni ta aw sɛgɛn a répond e bɛ se ka i latanga o ma cogo di aw ɲɛ tɛ ne ka téléphone capturé la comme bɛ ka numéro ninnu masqué sécurité kosɔn ni mɔgɔ ye wele appel privé la ni téléphone sonnena dɔrɔn i b'i jɔ dɔɔni i kana sin k'a répond a dɔw bɛ a y'a lagɛ bani ni m'a répond a bɛ tigɛ a yɛrɛ ma mais n'i y'a répond ne ko allo e jɔ de don qui est o yɔrɔnin bɛɛ la dɔrɔn u bɛ se k'i kan enregistré i y'a bɛ kan enregistré n'a ye kan enregistré u bɛ se k'i kan kɛ komi mɔgɔ wɛrɛ c'est à dire e yɛrɛ kan k'a enregistré ka mɔgɔ wɛrɛ ta kɛ o tigi wele n'a ye ka kan fɛngɛ o misaliya ye jumɛn de ye aw ɲɛ tɛ ne ka téléphone na bɛɛ lajɛlen bloquelen bɛ ka sabu kɛ ne bɛ k'a bila n ka téléphone na mais pour le moment a bɛ téléphone caman na e bɛ se ka appel masqué appel inconnu e bɛ se k'a bloquer mais n bɛna o yɔrɔ yira aw la sisan en exemple en 2025 a kɛra Allemagne dɔ ye dɔ wele appel privé de la ale y'a répond ja u y'ale kan cloné k'ale kan enregistré intelligence artificielle y'a kan enregistré k'o kan kɛ komi a ka patron kan u k'u ye $200,000 u y'o de arnaqué a la k'a sabu kɛ numéro privé o la ne b'a ɲini fɛ i kana bɔ video in kɔnɔ fo n ka solution d'i ma téléphone caman na sisan n'i bɛ fɛ ka don paramètre kɔnɔ paramètre jan yɛrɛ tɛ quoi i ɲɛ bɛ appel min na yan appel téléphone komi i bɛna appel kɛ bɛɛ b'o dɔn normally i bɛ cliquer appel kan ten ne cliquera appel kan i ka kan ka mun de kɛ sisan téléphone dɔw la a bɛna yirila sanfɛ yan comme vous voyez ne ta a b'a yira na yan contact stampa spam o de don spam don mais n'o tɛ i ka téléphone na i bɛ taa paramètre 3 points min bɛ i bɛ cliquer 3 points kan ne cliquera 3 points kan a bɛna paramètre dɔ yirila nin yɔrɔ in na yan comme vous voyez i bɛ cliquer paramètre in kan sisan ne cliquera paramètre in kan fɔlɔ yɛrɛ i bɛna ye sanfɛ comme vous voyez a dɔw bɛ a bɛna bila sanfɛ. Merci n b'a jigiya i ye video lagɛ fo ka se nin yɔrɔ in na o b'a yira video in diyara n ye a yira n na commentaire la i ka video like n'a diyara n ye. Numéro des appels et spam numéro appel spam ok e bi cliquer o kan ten ne cliquer o kan a bɛna option fila bɛɛ lajɛlen yiri la ni option ninnu na sisan ni option ninnu na e bɛna ye nin cogo in na ten a faamuna e bɛna ye identification des numéros appel de spam i m'a ye ne ta activer bɛ i b'a sɔrɔ e ta mɛ activer i jija i k'a bɛɛ lajɛlen activer i m'a ye i b'a bɛɛ lajɛlen activer nin cogo in na ten bon n'o kɛra o y'o yɔrɔ ta bannen sisan o la i bɛ kɔsegin sisan i bɛ retour kɛ ne ye retour kɛ i bɛna ye nin yɔrɔ in na yan numéro bloqué ok numéro bloqué i bɛ cliquer o kan ne cliquer o kan a bɛna yirila e ye numéro fɛn o fɛn bloqué a bɛna o bɛɛ lajɛlen yirila a m'a ye ne ye numéro fɛn o fɛn bloqué a b'o bɛɛ lajɛlen yira n na nin yɔrɔ in na yan mais i bɛna ye sanfɛ yan vous voyez i bɛna ye sanfɛ i bɛna activation dɔ ye les numéros inconnus bloqués des appels provenant les personnes non identifiées o kɔrɔ ye jumɛn ye les numéros inconnus bloqués les appels provenant non identifiés kɔrɔ ye jumɛn ye n'a ye numéro fɛn o fɛn ye numéro min bɛ yen ne y'o ye numéro inconnu ye a b'a bloqué a yɛrɛ ma o la n bɛ cliquer yan sisan i b'ale fɛnɛ activer paramètre jan yɛrɛ tɛ o la sisan n'i bɔra yen nɔ an bɛ kɔsegin sisan n'an kɔseginna an bɛna appel yɔrɔ la ni na appel la ni na sanfɛ yan dɔrɔn i bɛna ye yan spam i bɛ cliquer yan kan sisan i ka numéro fɛn o fɛn a y'o bila spam na i bɛna o bɛɛ lajɛlen ye yan ok la famille